Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Folini tanuni walimando amodi Zikri Plus leje baga bela jelema krengene ala minu abonné redo anga page la Zikri Plus numéro 1 de l'actualité musulmane. Aw bismillah aga émission mandika Doni Blow émission mi mega balma gana denge fe ne sila gawlo nje ni belewele be jaa ke nyon fe min tara kalange Mali kono ka kila ka ta kalange Mali koka ka doni nyayini a tienre kana fasola alhamdulillah bibi na bare no be kayi alete mo dugole ble Sheikh Mohamed Koulibaly ni bela jele bale wole ko baseku malen dem bela jele nga fierté don baga bega jonjo tiki am dom na fobi ay ne date siga wala ko fo parce que ne dale no la wane sonne no inshallah karamo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ibi fulidi kanu baga bela jele ma ansiranga de luz keneka no Doni Blow alhamdulillah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الحساب والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. تنين كلي على في عالمي بداما سلا دويو داغلان كا مولني بنا كنيا كوا على سناكا أون داغلان كا كلا كان وين كنيا يا أمبي على ngatiate ala de yake wala ambaye ni wala infe alimi sonaka kenadi amma bi fo na anjoni kene ban sanfe bi kambe kuma ala kramandu nyi ala reka bunya feuna ambaye ala falaka herka nyalsa ya rabbi ala kan sutura ya rabbi ala kan labanya ya rabbi an filba chamana musuma an kanu ba chamana musuma an fulbi be maliko no maliko kan elen na ala kanu to ala kan usara ya rabbi jamana ala ka bas ya rabbi ala herka na amin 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 ala ku gachiba ko so amin amin sallallahu wa salim kadega ni fulga sanman bainga karamo ina fo awre nyamala chugumna flebaga chemani musuma bi ambola ayantama karamo ya bara bela jelembla nim beke kunne pour que ka sega aw bo flila ka sega doni di awma aga sega awere mogo nyani ayi karamo be ko effort fourni awere de kama nala sona parce que influence ala ni kira kama pour que ka sega aramadun mogo mangene kelen hami jugube mogo kan fila sadiri kungo jugube mogo dala fane saba ko ka cha nala sona ma bina fa era nyamala chugumna ambe yiri bele do kerefe ya karamo ni yiri jume folo alhamdulillah an karamo silla ni fu kimondo nala sona befu ka Zikri Plus kanu ba befu ama an karamo nyon befu mo ka image wit me Zikri Plus fe ala fala kanu sara ya rabbi ala kanu deme ala kana lamala sanuma amin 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 an fle yiri ba min gorobbi abe fonni ma ko jala jala ba wule ko jala abe famu mali ko na amen yiri ngule ko jala ebi ga kuma famu ya famu yiri mali kono agale kibike mai kima ko yiri na Allahu akbar agale kibike mai ay nyini yetala nyini parti mai tala agale kike mai ikanyana maya kono boni saate ko ni yiri maki ikol jila Allahu akbar kuma ne yiri mina na fatse ka foka ba ni yiri nti du makolo fami sanfa du makolo bormandi donc jala be soro yorobe jala be soro dien fambe mali doronte Allah akbar mali la ma wuli ko jala ta soro duniya jama waro ko lu fene ka to ko bala kuma ay malien di be kuma mali kani nala sola ma wuli mali ko jala nala fama ka je inshallah ina fo abora ga fo chugumna bi anfla yiri min goro nin to de ko jala nala sona ma amina kuma awe jala de ka karam go bina jala na fo awe ko sobe afarabe munya glibe munya bulbe munya ni ala sona ma ay émission ay partager an nafaka bon kosobe inshallah karamo antita ro jamble jala afara jala fara be fen chamange alhamdulillah jala fara alibi ko chamangla ina fo yire nyibala mbolo tugum ni jala min flendi ni nyangu juulum fla wala man ni nyangu ju kononton filani be barabi Allahu akbar a juulum fla barabi oyi tisa do kun kono amane ga tugu idaballa ka be wati do ya chen a kononton fere baray jume armade be ka keto chefra musoka alay dan fenda wo kononton be armade bela Allahu akbar o mana asra ube bi dabali ko dabali ka siku yerema wal mo tatulo ka moto be bolu fem sanfe ko agrave ko tien wala ma be molin ko molin ga tien ka soko nuwe tisa jala de baake sadiri nasro bna takoju ke elasa Allahu akbar ka mamun be nubu nyejugu boyla
ka u ɲɛjugu bɔtɔ la u ɲɛ ka ta kalamina yɛrɛ fɛ siɲɛ kelen jala de b'a kɛ Allahu akbar maa min ko k'a bɛ fɛ ka kumajugu bɔ a da dɔ k'a b'a f'i ma dɔrɔn kumajugu bɔ da dɔrɔn a ka segin a yɛrɛ ma ou bien a ka k'a yɛrɛ sata ye jala kelen de b'a kɛ nka kɛcogo de b'a la Allahu akbar o kumana jala in a ŋɔmɔ a nafa tɛ se ka fɔ ka ban jala kelen ŋɔmɔ bɛ ko min dilan adamaden a ka ca ni ko 113 ye Allahu akbar jala kelen ŋɔmɛ jala ju kelen ta jala ju kelen ou bien jala ŋɔmɛ a bɛ min dilan adamaden a ka ca ni ko 113 ani ko 13 ye Allahu akbar a bɛ mɔgɔ min ɲɛ adamaden k'i lakanda ka i sɔn i ka ko ɲɛlen kɔfɛ a kana se ka tiɲɛ jala ŋɔmɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛ adamaden Allahu akbar kɛcogo de b'a la n'a fɔra ko jala ŋɔmɛ bɛ fɛn ɲɛ adamaden ye kɛcogo de b'a la baaracogo de b'a la labaaracogo n'i y'a kɛ o kɛcogo la i bɛna jala nafa sɔrɔ Allahu akbar i ye inshallah i n'a fɔ i da tur'a la ko jalaju 7 wɔmɔ c'est à dire a ka di i ka fayida dɔ di kanubaw ma o kan c'est à dire ni mɔgɔ yɛrɛ yɛlɛtɔ o ɲɛ tana de y'o ye u b'a fɔ ko an ka karisa ka ko tiɲɛ joona n'Ala sɔnna pour que i ka ko kana tiɲɛ k'i ko k'i jɛ k'i kɛ jiri yɛrɛ foyi kana foyi k'i la n'Ala sɔnna a ka di i ka fayida kɛrɛnkɛrɛnnen di an kanubagaw ma inshallah alhamdulillah c'est l'amour de fɔ an b'i ka kuma sɔn ji la a yira k'a fɔ jala an ko nafa tɛ se ka fɔ ka ban ni jalaju min filɛ nin ye tu sais e mago b'a la e ka se ka kisi maaw tɔɔrɔ ma i ka se ka kisi dajugu ni ɲɛjugu tɔɔrɔ ma mɔgɔ o mɔgɔ mana i dabali o ka dabali ka segin a yɛrɛ ma o baaracogo bɛ yen nka an bɛna min di o ye bɛɛ ye bɛɛ bɛ se k'a ta k'a k'i yɛrɛ a ma se f'i ka wuli ka anw sɛgɛrɛ en tant que jala a b'i sɔrɔ dugukolo i bɛ fan min fɛ a bɛ dugukolo la ka ban dɔrɔn i bɛ sin ye i bɛ taa furafeerelaw fɛ yen i b'a f'u ye k'i mago bɛ jala ŋɔmɔ la jala ŋɔmɛ suguya 7 walama n'i ye furafeerela musokɔrɔba ka se ka initiative dɔ ka se k'a faamuya n'i sera muso wɛrɛ ma i bɛ jala ŋɔmɔ 1 san ale bolo i bɛ taa fɔ muso wɛrɛ fɛ ka taa ŋɔmɔ 1 san ye fo o suguya 7 o la a mana kɛ cogo o cogo o tɛ sɔrɔ yiri kelen na cɛman galon o la a bɛ n'a fɔ sisan komi jalaju 7 ŋɔmɔ de b'e bolo sisan o la o jalaju 7 ŋɔmɔ i bɛna alifatiya kala la siɲɛ 7 a kelen kelen i bɛna alifatiya kala la siɲɛ 7 ni mun de ye ni ne kelen yɛrɛ ye n bɛ dabali min kɔnɔ ni dabali tiɲɛni ye ni wasali ye ni kɔrɔtali ye c'est là billahi k'a kɛ ala kama o jalaju ŋɔmɔ 7 min b'i bolo n'i ye alifatiya kala siɲɛ 7 o tɛ bɛn alifatiya 7 sɔgɔma 7 ma o kan ka bɛn 40 ani 7 de ma o tuma na o 40 ni 7 min n'i y'o kala jala in na sisan i bɛna a kɛ daga kɔnɔ sisan a kɛ ala kama i k'a tobi k'i kɔ a la a ji tɛ min fiyewu i k'i kɔ a la ko 7 nka i bɛ jɛ n'i y'a ko 7 in daminɛ i kana don nɔgɔ la n'i ye cɛ ye i bɛ furulabato jɔ waati kɔnɔ parce que hadamaden ni mɔgɔ bɛ labɛn na waati dɔw la fɛn dɔw bɛ yɛrɛ ta i bɛ jɛ olu kɔ a bɛ faamu o tuma nin y'a nafa dɔ ye a ŋɔmɔ 7 in a ŋɔmɔ qualité ka ca quoi nka an ye 7 min f'i ye fɔlɔ nin y'o nafa dɔ ye inshallah n'Ala sɔnna mɔgɔ minnu mana kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don a la ala k'a kɛ k'an bɛɛ lajɛlen tanga inshallah karamɔgɔ n'an bɔra jala wɔmɔ la yalima jala a bulu fana bɛ baara kɛ alhamdulillah jala bulu bɛ baara kɛ jala bulu n'i y'a siri yɔrɔ 7 n'i y'o sɔrɔ walima siri yɔrɔ 9 n'i y'o sɔrɔ i b'i ka hami fɔ a la n'i ka hamina ko fɔ a la ni dabali min b'i kɔnɔ n'o dabali tiɲɛni ye n'o juguya tiɲɛni ye i bɛ nɛgɛbo numu ka fanda yɔrɔ la nɛgɛbo kaba i bɛn'o bila daga du la ka sɔrɔ ka jala bulu in k'a kan k'a tobi k'i kɔ a la i y'a faamu ale fɛn o fɛn i b'a tobi b'i kɔ a la a min bɛ min o man ca quoi ale caman na ale bɛ kokana yɛrɛ de sécuriser quoi nka n'i bɛ kɛ ale baarakɛbaw ye i b'i jija bololamisɛnnin teliya i b'o dabila denmisɛnninw na a bɛ kungo sɔrɔ n'i y'a fan min bugɔ denmisɛnnin fan min bugɔ tisɛ ni ala ma jan kɛ dɔgɔkɛw bɛ taa o yɔrɔ sɔrɔ k'o tigɛ i y'a faamuya bon yiri filɛ nin ye fɔ n'i y'a ko i k'a dɔn fɛn min b'a la kɔlɔlɔ min b'a kɔfɛ o la i k'o bɛɛ dɔn n'o kɛra a ka ca la i bɛ kisi fɛn caman tɔɔrɔ ma o bɛɛ bɛ jala la n'ala sɔnna ma inshallah i ko k'a bulu i b'i kɔ a la de i b'i kɔ a la ka nɛgɛbo tile 7 i bɛ nɛgɛbo k'a la mun ka fanda nɛgɛbo i b'o bila daga du la ka sɔrɔ ka bulu 7 in i b'o k'a la a bɛ faamu siri 7 in i b'o da la k'i ka hami fɔ ka ji k'a la k'a tobi i b'i kɔ a la fɔ tile 7 inshallah an bɛ dugawu kɛ ni mɔgɔ minnu y'a kɛ ala ka barika don a la i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na a labɛnnen b'i bolo quoi alhamdulillah sila o b'an bolo an b'o dilan mɔgɔw ye kosɛbɛ nka kɛnkɛrɛn ma mɔgɔw minnu bɛna t'an bolo a bɛ taa sɔrɔ a caman ye faamala baarakɛlaw de parce que mun na ale jala labɛn cogo la i yɛrɛ de bɛ na n'i bɛ jamana kɔfɛ i bɛ mesure fɔ an ye
a don na i bɛ taa si kungo kɔnɔ i bɛ taa si buguda dɔ la ni dugu jɛra i bɛ bɔ ni jere de y'i bolo walima falo i bɛ qul a'udhu birabbin nas qul a'udhu birabbil falaq i b'o kala la si hakɛ dɔ la n'o hakɛ in dafara o tuma na i bɛ taa tigilamɔgɔ kunnama suma jala la n'a tigilamɔgɔ y'i jɔ k'a suma tan a kunnama hakɛ bɛ bɛn jala min ma kɔrɔn an'o tile b'i b'o dɛsɛ fo ju 7 a kɔrɔn tile b'i b'a dɛsɛ n'i ye min dɛsɛ i bɛ worobilenman nɔrɔ ye o b'o la a bɛ faamu n'i y'o kɛ o kɛcogo la o tuma na worobilenman i b'o ni miseli de nɔrɔ a la ye n'i ye yɔrɔ min dɛsɛ n'a fɔ nin dɛsɛ fɛ cogo min ta sisan n'i ye worobilenman da ye ni kan dɔ ye ka miseli turu a la ye o tuma na i bɛna o jalangɔmɔ 7 in de fara ɲɔgɔn kan sisan ani miseli den 7 ani pɔnti den 7 ani ka fara o n'a lemurukun den 7 n'a kɛfɛn tɔw kan sisan o ye gundo ye kosɛbɛ k'a kɛ daga ye k'a d'a tigi ma sisan n'a tigi y'a don a ka du kɔnɔ n bɛ min f'i ye kuma lamɛn dɛ n ko n'a tigi y'a don a ka du kɔnɔ a b'a sigi du min kɔnɔ a b'o du depuis ni o du dilan waati a da waati ala fɛ a san waati a tigi bolo dabali o dabali donna o du kɔnɔ a b'a bɛɛ tiɲɛ Allahu akbar kelen a bɛ du 20 de ta ka fara a yɛrɛ kan a b'o du 20 bɛɛ dabali tiɲɛ wallahi billah Allahu akbar a bɛ du 20 a b'o de ta ka fara a yɛrɛ kan a b'o du 20 bɛɛ dabali laturu ye ka taa tilebi fɛ du 5 kɔrɔn fɛ du 5 ban fɛ du 5 koloden fɛ du 5 a b'o du 5 bɛɛ ta ka fara a yɛrɛ kan dabali donna o du kɔnɔ a b'a bɛɛ tiɲɛ Allahu akbar o tuma jala ye fɛn ye a nafa tɛ se ka fɔ ka ban n'i y'i ko ale la sisan n'a dabali yɛrɛ a daga sigilen b'i ka du kɔnɔ ou bien i ka so kɔnɔ i dalen su fɛ mɔgɔ minnu y'i dabali mɔgɔ minnu y'a kɛ tan mɔgɔ minnu y'a kɛ tan i bɛ sogo ye komi tele bɛ ka tele lajɛ Allahu akbar wallahi billahi o tuma na jala nafa tɛ se ka fɔ ka ban nin ye fitinin dɔrɔn de fɔlen a la anw yɛrɛ bɛ min dɔn fitinin na jala mɔmɔko nafa ala k'an bɛ sa ya rabbi n'ala sɔnna ni mɔgɔ minnu mago bɛ nin daga in na karamɔgɔ ka daga kofɔlen na a bɛ sɔrɔ a yɛrɛ bolo inshallah a ye fayida di aw ma fɛnɛ aw bɛ se k'a kɛ aw yɛrɛ ye n'ala sɔnna bon minnu mago b'a la numéro bɛ ka tɛmɛ a ka images ɲɛma inshallah ni numéro in kɔngɔ dɔrɔn i ni karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walima i b'a bila vocal la inshallah karamɔgɔ n'an bɔra yen jala a gili alhamdulillah n'i y'a mɛn diɲɛ fɛn o fɛn i ko asasu de asasu ye jumɛn i ko soubassement o tuma n'i y'a mɛn jala yɛrɛ ye lili de ye o tuma lili yɛrɛ ye fɛnba de ye lili in na ale bɛ an b'o fayida di maaw ma i b'i jija jala kɔrɔnfɛ lili mɔgɔ mago bɛ ɲɛtaga la ko e ka ɲɛnamaya man'i bolo don ko o ko la tɛ se i t'i ta fani nafanya la e bɛ ka siri de ye toujours i ka ko kɔnɔ i mana ko o ko daminɛ a bɛ tiɲɛ i bolo sila i b'i jija ala kama jala kɔrɔnfɛ la i mana kɛ diɲɛ jamana min kan o jamana kɔrɔnfɛ bolo jala a lili i b'i jija i b'o sen n'i y'a sen i bɛ sibiri kelen suma a la sibiri kelen a ye fɛɛrɛ lamɛn dɛ sibiri kelen n'i y'o suma a la o tuma i b'a tigɛ n'i y'o tigɛ i b'o ɲɔgɔnna 7 fara ɲɔgɔn kan n'i ye ɲɔgɔnna 7 sɔrɔ sisan i bɛna lemurukumuni den 19 i b'o tigɛ k'o bisi lemurukumuni den 19 i b'o bisi k'o tigɛ k'o k'a la ani miseli den 19 ani pɔnti den 19 i bɛ ji k'a la k'a datugu fo tile 19 kana dayɛlɛ ni tile 19 dafara sisan o tuma i bɛna ji fitinin siyɛnni kɔnɔ i b'i ko a la sila danfɛn o danfɛn mana i dabali a b'a la Allahu akbar danfɛn o danfɛn ko k'e tɛ taa ɲɛfɛ k'i ka ni projet tɛ taa ɲɛfɛ sila a yɛrɛ ta tiɲɛ a yɛrɛ Allahu akbar a ye faamu o tuma ninnu ye fɛn ye an ka yiriw an ka segin an ka laadarakɔrɔw ma an banna ninnu minnu na ka ninnu kɛ bolokɔtɔfɛ fɛn ye ka tugu fɛn wɛrɛw kɔ o tuma o de kɛra sababuya ye ni an bɛ dɔsɔdɔsɔ la an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ kɔ o tuma an ka segin an ka yiriw ma n'o kɛra an bɛ bɔ an bɛ k'an yɛrɛ ye inshallah an bɛ k'an yɛrɛ ye ala k'an bɛ sa ya rabbi an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu mana nin fayida in kɛ ala ka barika don a la ala k'a jaabi bɛɛ lajɛlen bolo karamɔgɔ i bɔra sisan i ye ɲɛtaa fɔ jala la i ye tanganaw fɔ a la yala jala bɛ baara wɛrɛ kɛ min t'olu fana ye jala bɛ baara caman de kɛ an y'o de fɔ n ko jala kelen bɛ mɔgɔ min dilan jala a bɛ mɔgɔ min dilan an da sera ka min fɔ o de ye 113 ye Allahu akbar yiri dɔnnaw e yɛrɛ ka kalan danna la yɔrɔ min na kalan danna niveau min na o bɛ an ka faamu danna min na parce que en tant que ne bɛ ka baara kɛ ni ala ɲɛ siranya ye ni ala dɔn ye haramu t'i kɔnɔ gɔlɔlu t'i kɔnɔ c'est toujours ala bɛ i kalan ko la tiɲɛ ala bɛ hikima wɛrɛw d'i ma ko kɔnɔ e yɛrɛ sigi tɛ ni min ye fiyewu c'est à dire i bɛ ka kuma in faamu kuma jala bɛ nafa caman de ɲɛ hadamaden ye hali maa minnu bɛ yen nɔ n'u dabalilen don k'u kana den sɔrɔ n'i ye jala baara cogo la i bɛ den sɔrɔ anw minnu bɛ yen n'u dabalilen don u ye jamana kɔfɛ u tɛ ka papiye sɔrɔ nka dabali de y'a sababuya ye jala baaracogo b'a la n'i y'a baara ten i bɛ papiye sɔrɔ Allahu akbar parce que i mago bɛ diɲɛ haju o haju la nin jala nin ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ a nafa de ka bon quoi a tɛ se ka fɔ ka ban a nafa ka bon trop
y'a faamu o kuma ni mɔgɔ bɛ diɲɛ haju hajula yiri bɛ se k'a dilan a ye faamu fɛn o fɛn misali la an y'o de f'i ye an ka émission tɛmɛnenw na adamaden tile bɔ ni tile bi toujours sɔrɔ de kan ka jigin nka n'i y'a ye k'i tɛ ka sɔrɔ kɛ mun de don siri de bɛ yen bon jala yɛrɛ de bɛ siri gun ka bɔ yen Allahu akbar siri yɛrɛ kana kɛ yen fiyewu tu a ko cogo bɛ yen n'i y'a labɛn k'i kɔ a la o san kɔnɔ o san i mago tɛ siri tigɛ la k'i bɛ kɔ a la Allahu akbar bilahi o san bɛɛ siri tɛ foyi k'e la bilen o san kɔnɔ ha jinɛ siri o adamaden siri o i yɛrɛ taara don a la o dɔ y'a bila i kan o i tɛ don a la yɛrɛ de a tɛ s'i ma yɛrɛ de Allahu akbar a n'a fɔ bilennen de quoi yɛrɛ mobili bilennen nanzaraw ma mobili dilan ka caya mobili dɔw bɛ yen n'o ye la pɔnti a bɛ sɔgɔ nka dɔw bɛ yen pɔnti tɛ foyi o foyi tiɲɛ don pɔnti ka pɔnti yɛrɛ samuru turu quoi a bɛ tɛmɛ o tuma na jala fɛnɛ ko bɛ ten de i y'a faamu n'Ala sɔnna yiriw bɛ yen i b'olu ko olu ko yɔrɔ la an bɛ daminɛ se olu ma yiriw ma i b'olu ko k'a sɔrɔ gɛlɛya min b'i kan a b'o de wuli ka bɔ yen nka gɛlɛya wɛrɛ bɛ se k'i sɔrɔ mais jala b'i bɔ a bɛɛ de la jala b'i bɔ a bɛɛ la k'i k'a ye Allahu akbar c'est jala baaracogo bɛ ni min kɔlɔsi la yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ awɔ tellement a b'i lakana c'est tellement que jala c'est kuma de ka ɲi quoi jala n'i b'i da don jala la ka se nafa dɔ la tellement que n'i ye jala baara k'a ba n'i ma jɔ limite dɔ la hali i kan ka garijɛgɛ min sɔrɔ a bɛ jɔ ye Allahu akbar a b'o la kali tellement que tisɛ yiri don yiri min tisɛ a bɛ mɔgɔ sécurité quoi hali mɔgɔ bɛ mɔgɔ bagabaga ne tɛ dun dɛ ne ye jala de ne ka kuma dɛ foyi tɛ se ka foyi kɛ ne la i y'a faamu o tuma na jala ye yiri ye yiri min n'a nafa tɛ se ka fɔ ka ban n'a bonya ko tɛ se ka fɔ n'Ala sɔnna n'a ala ko tɛ se ka fɔ ka ban a bɛ faamu Inshallah n'o tɛ se ka fɔ ka ban n'Ala sɔnna mais ni min y'an wele nafa min kama a la an b'o k'u ye o bɛ k'o ye a bɛ faamu an yɛrɛ tɛ girin ka mɔgɔ ko jala ten parce que n'i ye jala labɛn cogo la n'a y'a sɔrɔ yanni i ka se nin ma i taara karamɔgɔ dɔ fɛ yen o ye nafolo baara dɔ k'i ye sila ni b'i kɔlɔsi daga minnu fɔlen filɛ ni an ma kɔn ka kuma ɲɔgɔn ye a b'o daga tiɲɛ e ka kuma fɔ ma ko dabali b'o du kɔnɔ dabali ye jumɛn ye e ye nafolo baara tɛ dabali dɔ ye wa dabali don n'i ye jala in baara n'i y'a baara dabali de b'o du kɔnɔ sɛbɛn na o fɛn na a b'a bɛɛ de tiɲɛ Allahu akbar fini an ka kuma ɲɔgɔn ye de k'a yira k'a fɔ ko koro b'i fɛ yen dabali dɔ b'i fɛ yen i b'i ka baara dɔ kɛ i delila ka karamɔgɔ baara dɔ kɛ o karamɔgɔ baara in masina in b'i bolo o kuma na a bɛ kɛ ten Inshallah a bɛ faamu n'Ala sɔnna Inshallah an bɔra jala la sisan alhamdulillah an nana yiri belebele dɔ fana na a karamɔgɔ ni yiri in fana nin y'a jumɛn ye alhamdulillah an bɛ kanubaw ni lajɛbaw bɛɛ fo ka video partageurs bɛɛ fo ka Zigiri Plus kanuba bɛɛ lajɛlen fo i mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan toujours an bɛ dugawu kɛ sitini Ala k'a kɛ ɲɛtaa de ye Ala ka barika don an n'a bɛɛ lajɛlen na Ala k'an wasa Ala k'an sutura o la bi an bɛ kuma kolon kɔnɔ yan an bɔra jala n'a fɛ y'a fɔ cogo min na ni yiri masa don n y'a fɔ ɲɛ b'a la cogo min na nin tɛ kɛ yiri bɛɛ la sila nin kabako yiriba de ye yiri min bɛ yen ni Ala sɔnna a ka bin bin yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn ye k'i ban i tila ka fadi i tila ka wuli a n'a fɔ saga kunu quoi yiri min sara ka tila ka kunu ka tila ka ɲɛnamaya o tuma a mana kɛ yiri jari ye sila n'i ye nin yiri sɔrɔ diɲɛ fan o fan fɛ kana tɛmɛ a ten dɛ ayi yiri bin ka wuli tisɛ a tumayɔrɔ bɛ yen a tuta ka taa la fɛnw bɛ yen nka n bɛna bɛɛ di maaw ma an ka yɔrɔ la détail la a b'a faamu cogo min Inshallah sisan n'i ye nin yiri masugu sɔrɔ yiri la yiri min binna yiri binni n'a kɛra jala ye m'o fɔ dɛ nka yiri binna e b'a la a binnen don a tɛ dugu la a dalen n'a kɛrɛ kan fo ka a bulu tɔ bila a ta in fɛ i n'a fɔ fan fan fɛ nka i ɲɛ b'a la tuguni a tila ka falen i n'a fɔ e ɲɛ b'a falen na cogo min na a bɛ ka falenbaw bɔ cogo min na i yɛrɛ b'a ye minnu ye kɔkɔw de ye a bɛ faamu minnu bɛ ka falen o tuma i n'a fɔ e ɲɛ b'a la cogo min na sila i b'i jija nin yiri masina n'a kɛra yiri sugu o sugu ye a yiri i sera ka bulu kelen sɔrɔ a la o n'o ye siri kelen sɔrɔ a la o i sera ka siri saba sɔrɔ a la o n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye siri naani bilahi famakɔrɔ binnen dɔnnibakɔrɔ binnen ye man di dɛ dɔnnibakɔrɔ i b'o binnen ni muso ka taa fɔ bolo Ala k'an kisi o ma famakɔrɔ min binna pewu tɛ se k'a dɛsɛ entreprise tiɲɛna baara bɛɛ tiɲɛna taabolo tɛ yen nabolo tɛ yen sila i b'i jija nin yiri masina n'i y'a sɔrɔ i bɛna i b'a a yiri masina bɔ n'i y'a yiri masina bɔ n'i ye cɛ ye kuru saba n'i ye muso ye kuru naani o tuma i bɛna mun arafu fɔ a la e fɔ tu bisimilahi yiri masa Ala min to ka masaya ka yiri in bi ka tila k'a falen ya rabbi Ala i ka ne falen diɲɛ cɛw ni diɲɛ musow kunna ne ko Ala ne ko a kira tu bisimilahi yiri masa Ala min to a ka masaya ka yiri masa bin k'a lawuli Ala n b'a ɲini fɛ ka ne karisa den karisa ka ne wuli ka ne jɔ cɛw ni sisan cɛ ka ne jɔ musow ni sisan cɛ i b'o tutu fɔ a la siɲɛ 7 i ja sisan n'i y'a kɛ o cogo la sisan yiri in to i b'i kɔ a la o baara kelen o bɛ ɲɛ a bɛ segin ma
o bin kelen ni maaw bile sila iti sa fi mo kla ki wulen tuku Allahu akbar o kuma ni ya barake ba yiri nyaka ba bla dignya so sanfɛ wala ma wala sanfɛ o dinya sigoro di dino ka pale ye yende o kuma bita yiri masna blaye sila ala bison ibi fali bi kay tuku Allahu akbar abi famu o kuma ni masibo ke no ti se ka tu bismillah info ko bela la ima o kuma na bi jija ibi fatiha seben shi keme ani ta ani kele jate di ko la keme ta ani kele nati alaja ni yango jate bi ko nati alaja sila ala tumbe donke jate tala kwa internet tarati toujours don mi kata ata joka ni ya ala don joka bla klelon bla kundi bala Allah ibi kuma fomo bla kalo joka bla ngwan konton ko so bisaba sila kuni ben bela ka kala ka krew fene ke keme saba ni tan saba kuni ben bela Allah o kuma na fatia sabeni keme ni ta an kele o be ala to ma be funa ko kefi ko de ko ala wasa ma esibe de ni wasabi na yene otewa sikata na mami wasabi ko role misala mami urai wamdo sitibi dengu fama dengu bita ko wasa tuniya koni ne ko ala wasa ko jumai ngi le de ko na ala ba kono ala meli kama ngami ngono ba kono otewa o kuma na be fatia sebe kefi jatira ne kemenita an kele sila bija ka seben ka dafa iba nashiku fatia bela jele fatia complete be kada na bismillahir rahmanir rahim katabla wala dolin amin iba besebe kana ka ke yiri binga wulin ka sila ki tubi ki ku ka yiri tubi ki ku ala iba jimi ni fatia bala ba ku iba jimi kwa wala na so dunno di kera sawo ki ibi itien wala ma fen no sawo arabi so bewuli Allah nala sonam inshallah ina fo karamo bora ga fo tugumina yiri binga wuli ama we ko ni ko sabiri don baga yara ni be fe ka korobo sabiri nafulo tigi ba mi nga nafulo be bana ka fo ko karsa ka o kan nafulo tigi ki be don ba wolo mawla re karamo nala sona il faut ga fayda min dita na foro ni mo wara na efe mo mi no masap ma bulu fentigi tunu na ka fe chena ibi sega ibi demeke otigi ola alhamdulillah ami deme bako otigi ko sobe ola ni masakundo tisa kam masaya na ya posido an flaga ni mindia to min ti mo gla ni mi fenya mo la sila odi ko ko ngata tisa me fika fende figa famu har na soro ere mabin few ni yiri ka tibi ki ko la kan tisa ba to bi ga sawu na itisa ga bi soro ko ite bimble toujours ala muneke ala benani sanwara tawdi ala benani kortan wa saudi ka dima ala benani ben ko de ka dima toujours sanwara ta kwa ibi afa mo bo sisa mami na san kwa binido iswa ministry kundo wala ma député wala ma onanya na frutigi ba kundo wala ma betumala ala betumala be france bi abe jenga na wore kwa nga sumo ya du ibi abram so na fa muso nya sumo ya du fo ta buluba sila ni yiri masna nan sigida ka kuma na yan wele an bin yiri labda ya ni ka fala kolon kono yiri ka yiri min be na fal na kolon kono ka bo sila yiri de Allah yiri min be ali sina kolon ali rin bra kono na la ka se ni fika fen de fiye ni yiri du kolo sanfe arma dinga turle bolon ko ala yiri be sawbi ala irade Allah wa ta'ala ala de ba fo yiri ma poya mashita fara ne be feka gunje boya ne feka tumin boya yi ala de ba borla min kada ala ire o kuma na ta so bi so dugo famina o ti gwa san ko o kuma na yiri binga wuli na fa baw bala a gili yere na fa bala a bulu na fa bala an ngoma na fa bala abi fam amana ke yiri sugo akara mangoro akara shiyo akara zabanyo akara yiri jare na ko bina kala ka wuli o kuma na ni ya so ki ko ala akai ngaye fama mun fina tafo non na amma nala sona mi kolongono yiri fara olutaka yiri mi faleno kolongono nala sona mala kambe sawa ya rabbi inshallah amma do ke mo mana ni faida dilen nunke ala ka barka do ala ka fo mo be ni imo be ni fenko folum na abani soro karamo ga rabbulo Usai Mohamed Koulibaly ni bela jele ba fama ko basegu
numéro min ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ i bɛ numéro in wele dɔrɔn walima i bɛ vocal bila WhatsApp la inshallah karamɔgɔ bɛ foli di kanubaw ma. alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn an bɛ nin bɛɛ kɛ kanubaw de kosɔn n'o tɛ ciw ka ca ni ala fɛ mɔgɔ min y'an kanu ka an kanu fo ka se nin degré in na fo an yɛrɛ filɛ k'an ka ciw bila bi ka na kumakolon kɔnɔ ka na video kɛ ka kuma yiriw kan u ka se k'a kɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la an b'a ɲini ala k'a k'u nafala ye mali kɔnɔ mali kɔ kan mɔgɔ mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ yarabi mɔgɔ mɔgɔ mana nin ye nin ta ka baara kɛ n'a ye ala k'a k'i nafala ye ala k'a ni u ka da yɛlɛ ala k'a n'u bɔ janfa ni siriw la ala k'a n'u bɔ namari ni katikatiw la ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen wasa ala k'u kɛ ciba kɔsɔn ma fa rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi yaqumul hisab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ama ira la ka fɔ nin tun y'a ka dɔnni bulon émission ye n'ala sɔnna ma karamɔgɔ an bɛ foli belebeleba di i yɛrɛ ma i ka baaraw bilali la i ka degun tolen la ka wuli ka na jɔ yiri kɔrɔ ka fɛɛrɛ di adamadenw ma a la pour que u ka se k'a faamuya o foli belebele ye ta ye ka lamɛnbaga ni filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo émission kɔfɛ ni mɔgɔ min mago bɛ ne yɛrɛ la 73 40 72 61 an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.